faamuya sa sinon avant ni jɛnɛ kun farala anw kan ka nin kɛlɛ kɛ a kun tɛ kɛ tan mais n ko kun bɛ k'anw baw minɛ k'anw bunte jɛkulu kɔnɔ donc f'u b'a anw kɛ sanba lolo ye ɲɔ ye kan to k'an bunte mɔgɔ si tɛ kuma o y'a sɔrɔ tantɔ belesɛrɛ lamuru b'anw contour la commentaire ni mɔgɔw tantɔ olu bɛ ka commentaire ɲɛgɛn ɲɛgɛn tan u bɛ ka commentaire nu ɲɛrɛ ɲɛrɛ et ko alu ko awa dike ko c'est toi de derrière ma page ko elle t'a trop insulté ah bon ko gombugugaw et Allah o to isa o balo de be wala awa juman de le folo belebele dagantigi ba ou bien awa 94 o to isa o balo de be neni na sa o to a ko ne de be ni page sanfɛ ko fɛ ko awa 94 o yo kabako ale fana bɛ fɔ kɔntu kɛlɛli la dɛ yo k'a ka don k'a la k'a ka ɲɛda b'o kɛ ja a ka jugu minɛ ni fɔ kɔntu min ka jugu ale ma taa ale b'a fɔ ko ne de b'a kɔfɛ k'a ka dɔ kɛ o la ni ne de b'a kɔfɛ ko ne filɛ live la filɛ e filɛ sɛbɛn na sisan yɔrɔ ne bolo filaw filɛ an filɛ a ma fɔ ko ne de bɛ fɔ kɔntu ale ma fɔ ko ne de bɛ nin kɔntu in kɔfɛ yɔrɔ ko ne de b'a kɔfɛ bon ne bolo fila filɛ kɔntutigi e ka sɛbɛnni kɛ b'a ye a filɛ ne bolo fila filɛ aw dara la ko awa 94 tɛ tiɲɛ fɔ dɛ a filɛ ne bolo fila filɛ a filɛ n bolokɔnɔni 10 filɛ awa i ko ne de bɛ nin kɔntu in kɔfɛ ala kana ɲinan sanba awa i lebu ma bɔ tiktok in sanfɛ awa kɔni awa 94 ala k'i lebu ala kana ɲinan sanba i ma lebu gɔnbugugaw i bɛ sɛbɛnni kɛ e ka sɛbɛnni kɛ tuguni gɔnbuguga sɛbɛnni kɛ n bolo fila filɛ dɛ sɛbɛnni kɛ aw ka tigɛ k'a bila yɔrɔ bɛɛ la wala gɔnbuguga filɛ awa 94 i m'a fɔ ko ne de bɛ nin kɔntu kɔfɛ ne bolo fila filɛ ne tɛ sɛbɛnni na dɛ a filɛ yɛrɛ ka awa ne ka fari o ma ne tɛ n dogo fɔ kɔntu kɔfɛ fɔ kɔntu kɛlaw aw ka yafa ma dɛ ne ka fari o ma toro k'an sigi fɔ kɔntu kɔfɛ ka kɛlɛ kɛ awa 94 ne tɛ sira e ɲɛ sa e ɲugun de bɛ ne la e ma ye e b'a fɛ ne ka bezi de ma ne tɛ n da don e da la tuguni parce que e ɲugun de bɛ ne la ne tigɛra e la de parce que e tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ aw y'a ka nkalon dɔ ye fana ne tagara de ka ban koyi bezi de tɛna da aw ma nin tigicogo in kan tuguni o banna de mɔgɔ si tɛna aw yɛrɛ pɔn tuguni awa belebele dagantigi bɔ nin ko in kɔnɔna na ba kɔnɔ dɛ n'i y'i ta ninnu fɛ tantɔ walayi bila ninnu ɲadaw dogolen don ninnu bɛ kɔntuw de kɔfɛ k'u ka bananiw kɛ u tɛ se k'u ɲadaw bɔ tantɔ walayi bila e de b'a pɔ ka se ta u si t'i fɛ ay gombuguga i b'a kalama gombugugaw b'u kan dɛ n'i ye mɔgɔ n'i y'a ye kɔntu o kɔntu nɔfɛ tantɔ dɛ a bɛ ka o kɔntu ne yɛrɛ dabali banna ale yɛrɛ bɛ kɔntu don kɔfɛ ale b'a fɔ ko ka kɔntu don denmasigi ko o k'a dabila gombuguba kana tɔ yen dɛ kabako dɔn u ko ko anw de tun bɛ siki gɛrɛ kɔfɛ aw ko k'an tɛ sisan aw ko ko n bɛ nin fana kɔfɛ sisan aw ko ne bɛ sigi gɛrɛ kɔfɛ ko n bɛ gɔnbugugaw bon sisan u bɛna fɔ tuguni ko ne de bɛ page ninnu bɛɛ kɔfɛ tuguni aw ɲɛdaba dɔw kɛ o la yɛ n'i y'a dabila ala kana barika don i la kana dabila dɛ mais ala bɛ e malo ala kana 2025 ba ala ma e ɲɛ caméra i ka janfa de ala k'i bila janfa dɔ kɔnɔ ni tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min kɔnɔna na aw bɛ nkalon min tigɛ ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛ da aw la o ne m'a fɔ aw ɲɛna ko nkalon tigɛla de don a tɛ tiɲɛ yɛrɛ de bɔ da in kɔnɔ k'a fɔ ale de kɛra sa problème o problème b'u ka jɛkulu in kɔnɔna na tantɔ n'a dabila don o don dɔrɔn ale tɛ balo o de la tantɔ ne o de fɔ n'a ye mɔgɔ si wakasi a y'a to yen ba n'a sɛgɛnna a b'a dabila aw kana a répondre mɔgɔ si kana bezi d'a ma tuguni aw bɛɛ ka kɛ vie ye ɲɔrɛ aw k'i base aw ka artistes kan Jija family fara Wara fani fara Duguli fani kan mɔgɔ si kana u jaabi tuguni parce que u bɛna mun de kɛ u bɛna aw wakasi de k'aw wakasi aw kana sɔn aw k'a to yen parce que i b'a kalama mɔgɔ mɔgɔ volikanw tɛmɛna TikTok in sanfɛ olu
bɛɛ y'a dabila n'i ye mɔgɔw jaabi o de b'a jama n'i t'a jaabi a bɛ jɔ a yɛrɛ ma de ne t'u jaabi tuguni o parce que ne kɛra star ye kaban ne kɛra garan kelikɛ ye bagaba o ne ni tɛ diya kɔnɔ an ma min m'an kulo la an ma min ye ne de tɛna sigi ka mɔgɔ jaabi tuguni ni n ye duguli fanu ka ɲuman min ye n bɛna sigi an b'a décortiquer ɲɔgɔn fɛ bonya wari fanu jija fa jeliw bɛɛ fo jelimuso kelen n tɛ o kɔni kɛ dɛ a ye hali mɔgɔ tɛ farinya ka dɔn ka o kɛlɛ nin kɔnɔ bon n ka kow changera ka ban n kɛra garan kelikɛ n da tɛ don manamana ko la tuguni n tɛ bilakoromuso jaabi n tɛ bilakoronin jaabi n tɛ mɔgɔ sarantan jaabi kilasi tɛ mɔgɔ la n t'a jaabi mɔgɔ tɔgɔ t'i la n t'i jaabi il faut k'i ka kɛ ne ɲɔgɔnna de ka garan i ka kɛ garan kelikɛ de ye tantɔ i ka kɛ garan belebele ye tantɔ awa ni b'i jaabi tantɔ n b'i jaabi kilasi de kɔnɔna na injustice tɛ insulte foyi tɛ k'a kɔnɔna tɔ bonya ni karamani kɔ ka tafitafɔni ta dɔrɔn après dɔrɔn n bɛ tɛmɛ parce que ne fana kɛra garan kelikɛ de sa cɛ mɛnna nin tigitogo in sanfɛ an ye dɔ kɛ o an kɔrɔbayara siw bɛ ka diya sisan denw bɛ k'a fɔ a ma ko papa blessé de l'amour de guerre mɔgɔw bɛ tigitogo sanfɛ tantɔ jɔn bɛ o ban n'i taara i cɛ bila prison na tantɔ k'i bɛna o dimi bɛ mɔgɔw la mɔgɔ de y'i bila la 94 i yɛrɛ de taara i cɛ datugu ni bolo tɛ da i ka su fɛ o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ jɔn de y'i bila k'i ka taa e yɛrɛ ni taara cɛ min bɛ jarabi nin yɛrɛ la diɲɛna ten n'i yɛrɛ filɛ tantɔ hali ni nin y'i waraka ne wɔrɔ de ne tɛ bɔ n cogoya la nin muso sugu ye ni nin dalen bɛ su fɛ n'o kabako dalen don wallahi kabako dalen don ala nin fana bɛ ka ne sɛgɛn bi sa voilà ɲaɲumanu aw kana bɛsi di mɔgɔ si ma tuguni aw kana bɛsi di mɔgɔ ma dɛ n'u bɔra ka aw nɛni ka maranba nɛni aw ka n'u jaabi n'u ye safi nɛni dija fanu aw kana mɔgɔ si jaabi tuguni mɔgɔ si kana jaabili kɛ tuguni an bɛɛ k'an kusa an b'aw dɛmɛ ni aw y'an lamɛn dɛ ni safi ka fanu bɛ k'a kɛ cogoya min na duguli fanu n'aw y'a kɛ tan wallahi ne b'aw dɛmɛ surtout n'aw ka artistes bɛna kilipuw bila n b'aw dɛmɛ k'u pousser ka courage dɔ la an b'a kontanw kɛ k'a fêtiw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maranba bɛna kilipu bila sa par exemple an bɛ live minɛ an bɛ kontanw kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ an ye kow kɛ cogo an b'a kontanw k'a gidi o de ka ɲi faniya kɔnɔna na bannikɛlaw a ye olu to yen parce que bɛɛ bɛ olu dɔn bana hali ne taara o dɔn musokɔrɔba fila ne ni musokɔrɔba fila ye ɲɔgɔn ye o ye ne fa o ko bɛɛ bɛ ninnu dɔn bannikɛlaw de la ko bɛɛ b'aw dɔn k'aw ye bilenkɛlaw de ye o ye ne bɔ yɛrɛ la bɛɛ de b'u dɔn bɛɛ mɔgɔ si kana u ta fɛ parce que i b'a kalama dimi de b'ale la ala ma ale cɛ ɲa o dimi b'a la ala y'a kɛ muso kunkoloba ye k'a kɛ muso ɲadaba ye o dimi b'a la bon a tɛ se k'a ɲada bɔ a ka liberté minara la a taara cɛ bila prison kɔnɔna na bon a tɛ se ka taa mali la tuguni a tɛ se k'a ɲada bɔ ka foyi kɛ a bɛ so kɔnɔ dɛ u bɛ wari d'a ma kalo o kalo tantôt franchement elle est trop souffrée
bon anyaba anw minnu na tanto anw ɲadaw bolen do an bɛ ka liberté kɛ tanto an bɛ kulenkɛ yɛlɛw la i b'a ye an b'an ka challenge jɛnɛ yɛrɛ filɛ a b'a ka challenge kɛ ale dun tɛ fɛrɛ a ka challenge kɛ ale bɛ wo kɔnɔ a ka liberté minɛra a la o bɛɛ de digilen do ale la o de la a bɛ nkalon tigɛ i m'a ye fɔlɔ-fɔlɔ a tun bɛ tiɲɛ de fɔ mais bi bi in na a bɛ nkalon tigɛ de la fɔlɔ-fɔlɔ n'i kun sera a ka jelimuso ma dɔrɔn a b'i ta mais bi a tɛ fosi la nkalon a bɛ nkalon tigɛ a bɛ ka nkalon de nkalon tɛ dugu jɔ nkalon o tɛ jamana jɔ e m'a ye a ka nkalon tigɛ warala tantɔ dɔnkili do ko bɔ furancɛni ma deli ka fɔ ne ma dɛ bon sisan nin ye nin bannen an bɛ dɔnkili dumanw lamɛn après an bɛ live tigɛ seli wagati bɛ na se n tɛ mɔgɔ jaabi ko dumanw dɔrɔn a banna ɲanimanw an bɛ ɲɔgɔn bolo de dɛ aw kana jɔrɔ ɲanimanw ne ka côté la aw kana jɔrɔ dɛ a y'i da ka sunɔgɔ ne ko duman de ka di ne ka côté la kɔni a y'i sigi dɔrɔn n'aw jɔrɔla nɔ yɔrɔ la dɔrɔn aw perdre la parce que aw yɛrɛ b'a dɔn fɛn ko duman de ka di ne bɛ ko dumanw de fɛ ne danga de bɛ ne ko ne ka maranba kɛlɛ k'a kɛlɛ tuguni ko n bɛ ka fɛn min ɲini san joli joli m'a sɔrɔ ko k'o kɛlɛ tuguni n su de b'a kɛlɛ tɛ t'a kɛlɛ dɛ ni n y'a kɛlɛ n bɛ challenge duman sɔrɔ yɔrɔ jumɛn an k'a daminɛ Safi Jabatɛ ka nin na fɔlɔ nin ye Safi ka challenge kura dɔ dɛ e ma ye hali ni kɛlɛ tora ka kɛ Burukina ni Abidjan cɛ ne tɔgɔ bɛ yala ne ba ye den yɛrɛ de wolo n bɛ kɛlɛ min cɛla n t'o cɛla n tɔgɔ b'o la n bɛ yɔrɔ min na n tɔgɔ bɛ yen n tɛ yɔrɔ min na non ne ba ye den wolo koyi e ma ye hali ni kɛlɛ tora ka kɛ Burukina ni Abidjan cɛ ne tɔgɔ bɛ yala ne ba ye den yɛrɛ de wolo n bɛ kɛlɛ min cɛla n t'o cɛla n tɔgɔ b'o la n bɛ yɔrɔ min na n tɔgɔ bɛ yen n tɛ yɔrɔ min na non ne ba ye den wolo koyi nin ye Safi ka challenge kura de a bɛ Safi ka page kan aw bɛ taa yen bon i jɔ n bɛna maranba ka batulu ɲangi fasa in na mɛ ta maranba ye nin kɛ sumu privé de la nin diyara n trop même j'ai trop aimé dɔnkili duman ka di dɛ cɛ fa b'i farikolo bɔ ɲɔgɔn na dɔnkili duman ka di cogo min i jɔ n ka bɛbɛdeni finman fasa la mɛ fɔlɔ n ka bɛbɛdeni bɛ sunɔgɔ la yan dɛ i jɔ n k'u fasa bila la u bɛna bɔ lagaran gɛn fɛ sisan n'u y'u fasa min dɔrɔn u bɛ bɔli de ka na u tana de y'u fasa ye u bɛ wuli sisan sunɔgɔ la na n k'u fasa bila la bébé de pima ite kaju bébé de pima ache juba ko shile mani ite kaju bébé de pima ite kaju gude damana odumbe ugasa nimara ningela dondolare Wache bulila Takelinga bulide Banini faneni ye chela sini Aye muso korobata Akelenga muso korobata ala Muso koroba ala Nintengene koshile mani Neshile mani Bebe deni fima Jugunde de Bebe de pima ite kaju bebe de pima ache juba koshile mani neshile mani ite kaju bebe de pima ite kaju gude damana odumbe goyasa nimara ningera dondola de wache bulila takelenga bulide banini faneni ye chela sini aye muso korobata akelenga muso korobata ala muso koroba ala nintengene koshile mani neshile mani bebe de nifima iga bebe de nifima ufasa ni moni de challenge bebe de nifima iteka bebe de nifima ache juba koshile mani neshile mani iteka ju bebe de nifima iteka ju gude damana odumbe goyasa nimara
Ningera dondolade. Moche bulila. Tekelenga bulide. Baneni faneni ye chelasi. Aye muzo korobata. Akelenga muzo korobata. Ala. Muzo koroba. Ala. Est-ce que bébé nous façade yara commenter vous? Est-ce que bébé ni fima façade yara ba oui ou non? En commentaire ou là. Bébé ni fima façade yara ba oui ou non? Oh, c'est oh kadigo ko oui, merci beaucoup. Ko bébé ni va. Oh, Sandra fana ko Sandra ko ka diara. Jo retourne. Ah, oh. Ko foi remettre. Ay no fasa diara ele. Ay na be remettre. Aw be bébé ni fima fa e wa comment on dit en bambara. Awu ujasa de ke folo na mu jasa ke nta da o made. Aha, ko ka kala tugudi. Nyani manu yoro dongli duman ka dawo ye. Bébé de fima fasa diara da. Jugunde de bébé de fima ite kaju. E bébé de fima ache juba ko shile mani ite kaju. E bébé de fima ite kaju gude. Mana udumbe guyasa nimara ningera dondolade moche bulila tekelenga bulide baneni faneni ye chelasi aye muzo korobata akelenga muzo korobata ala muzo koroba ala ningere koshile mani nyeshile mani bébé de Nifima. Marama dabla suron be yele maka ke waray adabla pa Duguli fanu regarde ay besuma ay yoro besuma tundi be ni jeli muso in to ibolo tanta aw be mum were no fe jian wono e che duguli fanu aw sera sabalere che aw take ala yere de kama tanto le tanke ni ngo aw ba fe ala aw ke munde sisa che ay sabali sa ala e fe be ka we jian to ke kono duguli fanu aya jeli muso dawma tanto abe si so yele chokola jigitola te girinta te fono ate binduma la combien de minutes avec un souhait allez fin beda wa jeli musoma franchement ne rebe na baju ta o kama do mere ni nyaw ye kele la don wallahi bilam le kele ni jonga ma jonga fa dobe furula furu yara dola nene duguli fanu te kele da fani bayin sengo arnu ya dan lo koronte te dini muso nyuma ay challenge ke aya partager o de faraw nyana kele bana challenge dura bana
fani vai sengo kandi chawa ani nyara ensega ko kata chafe savede uludeni bembe agoniba mavonya na uni ma challenge duma un chama ba utane ka pasi ga challenge nu bere ai tai na utara nga konti do nga challenge nu bere mankuntuntumani ni min desala to bi ni wale ba to mi kurutala sebela ko kurbe donglita fani ni bani ni to te fengin nela we ne vaccine di apena laji kule kona fora ha ko dongo kule ni bawo ye denju siga kule na bai bilani denju apela laji denju siga kule na bai challenge duma un benga kontu mu assalamu alaikum mono ba saba tiga ala kasamunde mono ba saba tiga mono da fangema mono ba saba tiga mono da fangema mono ba fila buru mono da fangema bega dongli be zia fo jelu so kele aiga dongli te zia anda nte ala foi ga barikada iga kefo jaga ika soli iki ba barikada kaba ko fa dunia kinyu mangulo baga tebe ngachama do manabo chenin fulu manabo kinyu mangulo babidia ala kasanune jeli sobe u de ga dongli be ta jeli nyuma min be se dongli la ne be o challenge be o de ga dongli la jelo jeli te se dongli da la bokere fa dunia subawi nyondu namna na warayo mone kumaze anabla nyaga me nyondu na damuna warayo mone kumaze lewe adida kurani sebewa seba ni kurani abla kurofa kulukina be fly wallahi bote jija fansu kurenge black rove beraba black makani be berabla marakari ni ma de fly subawi nyondu namna na warayo mone kumaze nyaga me nyondu na damuna warayo mone kumaze ai tanga pasi ga challenge nu bere ni